She told me about like Adalen men noni kela bela
lajɛlen k'a da Ala ta kan min b'a bolo nin ya tɔgɔ ko kɔrɔsiyɛ ŋaraya tɛ kɔlankolon ye an yɛrɛ bolo fila b'an ko ŋaraya cɛman na musoman ye an y'an bila tigɛ ka bɔ pari bidon de kama bi ni Ala sɔnna sini jɛlen bɛ segin ka taa pari ni Ala sɔnna ni maakɔrɔbaw sɔnna an fa n'an baw n'u sɔnna an karamɔgɔw n'aw sɔnna k'a da Ala kan alhamdulillah mɔliba bɛ lɔnnikɛlaw an wolola min kɔnɔ an taara tunga la n nana n y'a sɔrɔ a bɛ Mali la alhamdulillah ni Ala tanu an ka juruma to Ala la lɔnnikɛlaw aw ni su aw to musoni min si ma tɛmɛ san bi naani kan n'a ma tɛmɛ san bi duuru kan ko Ala sago jama sago min b'a tɔgɔ kɔlɔsɛ a tun bɛ karamɔgɔ kelen min bolo a tun bɛ Gambie la sara ka ban don tora Hatumaji bɛ bolo tɛnɛjɛ dɛ faw ɲɔgɔnma wɔlɔdɛ ani faw ɲɔgɔnma wɔlɔdɛ a ko Ala sago jama sago kuma tɛ caya kɛwale b'a kɛlɛ kɛ fɛ ni kuma ba ye jumɛn tɛ kɛlɛ filɛ
wa ye jigi na wa